Alihamdulilayi, an bɛ foli di kanuba ni an filɛba jɛkulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, minnu bɛ an filɛ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ. Bi min b'a la ka baro kɛ, ka kuma ninnu lase aw ma, k'a ɲini ka baro kɛ ni an ka dɔnniba belebele minnu ye, minnu ni olu ju jɔyɔrɔla bin faga anw ka jamana in a kɔnɔ yan, ba Maliba in kɔnɔ, a ka ja farafinya tilebin fan bolo in fɛ. Yan'an ka taa yɔrɔ jan, ne tɔgɔ ye Bakari Sangare, u b'a fɔ ma Namara Fama. Ne ye donso jɛmu kɛbaa ye Buguni arajo Arc-en-Ciel la. Ɔ bi, an ka munumunu salow kɔnɔ, an ni an ka dankɔrɔba dɔ, belebele dɔ, maakɔrɔba dɔ dɔnni kɔnɔ, an ka dɔnni nasira in fɛ. N'i ye ale ko fɔ dɔrɔn, caman b'a fɔ ko a bɛ a dɔn. Maa bɛ bali maa caman fana la ka an ye, an ni a sigilen bɛ ko an bɛ ka baro kɛ, nka maa ka ɲi e yɛrɛ kun da. An bɛna a ɲininka a tɔgɔ ni a jamu na. Karamɔgɔ, ni ko Nba. Ayiwa, i bɛ i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna, ni i bɔra maa minnu na, o n'i sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ min ma. Tubarikala, Namara Fama, nin diyara n ye. Ne bɔyɔrɔ tɛ yɔrɔ jan ye. Ne bɔra Barawuli mara de la, Siyanko. N kalanna yen. N fa nana ni n fitinin ye Marakakungo. An nana sigi Marakakungo. Sigi in kɔnɔna na, Namara Fama, mɔgɔ ye se min na, i b'o de fɔ. Siga t'o la. I tɛ se min na, i tɛ se k'o fɔ dɛ. Siga foyi t'o la. N'i ye n ɲininka n bɔyɔrɔ la, nin ye n bɔyɔrɔ ye. N'i ye n ɲininka kɔrɔfɔ min na, n b'o jaabi ni Ala sɔnna, dɔnni sira kun kan. Ayiwa, o tɛ baasi ye. Karamɔgɔ ba Bina, Bina jamu? Bina Jara don. Karamɔgɔ Bina Jara, ɔ, e sigi bɛ dɔnni sugu jumɛn de kan? Ne sigi bɛ moriya de kan. Moriya. Marakakungo. Marakakungo. Ne sigi b'o de kan. E sigi bɛ moriya kan. I ka moriya daminɛ ani sisan cɛ, a bɛ se a bɛ taa san joli bɔɲɔgɔnko ɲɔgɔn? I kalanna jɔnni bolo? Ne ka moriya daminɛ ani sisan cɛ, a bɛ taa fo san 50 la bi. San 50. A b'o bɔ. N kalanna Tubaka de bolo. Tubaka kɛnɛkunka don. A dɔgɔkɛ tɔgɔ ye ko Ba Tanba. N kalanna, kalan bannen n'a ye n labila, ayiwa, an karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko Jalanka, n ye waati kɛ o bolo. O fana tun ye dɔnnibaaba ye. N bɛ don min na bi, n bɛ Tubaka de ka laharama na. A ka dɔnni laharama, n ye sɛgɛn min kɛ a bolo, n b'o o barika de kɔnɔ. Tabarikala. A tɔgɔ ye ko Tubaka. Tubaka. Modibugu la. Modibugu la. A dɔgɔkɛ tɔgɔ ye Ba Tanba. Ayiwa, n'i ye n ɲininka, ayiwa, yɔrɔ o yɔrɔ la dɔnni kɔnɔna na, n b'o jaabi ni Ala sɔnna. O tɛ baasi ye, karamɔgɔ Bina. N'i bɔra ni ka o yɔrɔ fɔ an ɲɛna, an ye faamuya sɔrɔ o la. Walima moriya nasira in kɔnɔ, taabolo sinsinnen dɔw bɛ e bolo, i n'a fɔ nafolo baaraw, walima maa minnu ni papiye ko gɛlɛyalen d'u ma, ou bien ni fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen, i sigi taabolo min yɛrɛ b'i bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ko e ba Bina kun yɛrɛ, k'e e hakili bɛ o la yɔrɔ in na sisan sisan, e bɛ se ka jɔn min fɔ an ɲɛna? Namara Fama, n tɛna nkalon tigɛ i ye fiyewu. N ye se min na, n b'o ɲɛf'i ye. Dɔnni nasirali la, dɔnni tɛ bɛrɛ ye. Mɔgɔ dɔ bɛ se ka si ka wurudi, i bɛ se ka wurudi, i bɛ 10 000 kɛ, i bɛ 20 000 kɛ, o si ni dɔnni tɛ kelen ye. Siga t'o la. Dɔnni ye, dɔnni ka dɔgɔ yɔrɔ min, dɔnni bɛ yen de. Ne bɛ se ka baara min kɛ mɔgɔ ye, i y'a dɔn, dala geribu, dala geribu, i bɛ mori 1000 fara ɲɔgɔn kan, n'i ko ko yala a bɛ se ka mago ɲɛ wa? Dala geribu. Dala geribu, dala geribu, i bɛ mori 1000 fara ɲɔgɔn kan, mɔgɔ min bɛ a nasirali dɔn k'a fɔ a bɛ se ka mago ɲɛ, a maa 1000 kɔnɔ tɛ tɛmɛ mɔgɔ kelen kan, walahi. Dala geribu, ne bɛ kɔlɔsi kisɛden saba ta n'a ye. Dala geribu, mɔgɔw sunɔgɔlen kɔrɔ kɔ, n bɛ seliji ta ka jɔgo fila di Ala ma. Foyi ti bɔ n da dala geribu kɔ. Dala geribu, dala geribu, dala geribu, dala geribu. N bɛ kɔlɔsi den saba ɲɛ guwan ka taa 10 ɲɛ guwan, a bɛ bɛn 313 ma. A 313, a bɛ ko 50 de dilan magoɲɛ ko la, nafolo k'a karaba, a b'o labɛn kɛ k'a ban pewu. O tuma n'i ye dalagiribu in, n'i y'a a 313 in kɛ bɛɛ dalen kɔrɔ kɔ, i bɛ sɔrɔ k'a jira Ala la. Ala, nin dalagiribu in, ne ye nin ne ye nin ɲini jɛni fɛ sisan. Ne ni e Ala de bɛ so kɔnɔ yan, mɔgɔ si tɛ yan ne ni e kɔ. Ne de ko ko dalagiribu, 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 dalagiribu. O tuma gɛrɛbu bɛ dalagiribu ɲini mɔgɔw fɛ, ne fana ye nin ɲini jɛni fɛ. Ala, ne ye nin ɲini e Ala de fɛ. N tɛ n kali Ala la, ne ne ye a jiri bɔ k'i ko a la, k'i kura a la, walayi, i bɛ miliyɔn 40 sɔrɔ, bilahi. Donc ni n ye a faamuya e ka nasiraw la, e bɛ kaliwa de don, e bɛ kaliwa de don mɔgɔw ye, o tɛ? N bɛ kaliwa don, nka dalagɛrɛbu in tɛ kaliwa don ye. O kɔni b'a sɔrɔ o tigi mako jɔ bɛ nafolo yɛrɛ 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 de la, o ye kelen ye. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, ne bɛ baara kɛ tɔnkɔnɔ de la. Tɔnkɔnɔ? Tɔnkɔnɔ. Nasira jumɛn? O gundo bɛ n kɔnɔ. Ne bɛ tɔnkɔnɔ masa Solomani, n b'a baara kɛ ka tɔnkɔnɔ, ayiwa, k'a sen fila siri, k'a kaman fila siri, k'a da k'a jan kan miniti 40, a bɛ tila i ka ko la pewu. A m'a kɛ diɲɛ ko ko ye, ni nafolo ko don, a bɛ bɛn tile 96 de ma. O y'o ye. Walayi, i ka ɲini fɛ, i b'a bɛɛ sɔrɔ. O y'o ye. Komi n segin kuma kɔrɔw kan, parce que kuma kɔrɔ segin ka ye, i kana kɛ fila fɔla ye. Ne t'a fɛ ka fila fɔ. Kelen. N bɛ kelen pewu de fɔ. Maliki yomi dini, maliki yomi dini, a nasirali, i bɛ mori 2000 fara ɲɔgɔn kan, a tɛ maa kelen bolo. O maliki yomi dini, o fana bɛ ta, ayiwa, 313. I b'a jiri bɔ, i b'a kɛ daa ye, ale bɛ bɛn su 16 ma. A nafolo, mɔgɔ t'o nafolo hakɛ dɔn dɛ. Ne ne jɛra i la yɛrɛ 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 yɛrɛ, mɔgɔ si tɛ o nafolo hakɛ dɔn, i b'o sɔrɔ. Ayiwa, o ti baasi ye. Karamɔgɔ Bina, i bɔra ka o yɔrɔw ɲɛfɔ an ɲɛna. N'i b'a dɔn, i ye nasira fila fɔ sisan, nasira fila minnu bɛ a yira k'a fɔ ko nafolo baara gindo dɔw bɛ i bolo, i bɔra ni ka olu ɲɛfɔ bunadamadenw ɲɛna sisan, walima nasira wɛrɛw b'i bolo min ni nafolo sɔrɔli fana gindo ninnu tɛ kelen. Bari sabula maaninfinw mago bɛɛ lajɛlen tɛ se ka dɛn ka bila nafolo sɔrɔ in na. I b'a ye, dɔ bɛ yen, nafolo bɛ a kun, nka a ti diya furuso kɔnɔ. O ye tiɲɛ A bɛ se ka kɛ, a bɛ se ka kɛ cɛ la, a bɛ se ka kɛ muso la, furu ti a bolo, walima furu kɛn bɛ a fɛ, nka bɛn ti a fɛ, walima a nafolo b'a bolo, furu b'a bolo, ni kun yɛrɛ lafiyalen tɛ. Ɔ, e ba, i bɛ se ka ko dɔ dilan o ko ninnu kɔnɔ, o ko ninnu kɔnɔ? Namara faama, walayi, bana man kɛɲɛ kɛ cogo o cogo k'a ye diɲɛ bɛɛ dabali ban pep, ne b'a baara, ne bɛ ne b'a ne ne b'a ko ka bɔ i wolo la. Namara faama, n bɛna jɛya e ye bi kosɛbɛ, parce que i ye n kanu. Siga t'o la. I ye n dɔn tiɲɛtigi ye. An bɛ ɲɔgɔn bolo bi ko tɛ, ne bɛ jigiya bulon kɔnɔ. Siga t'o la. Bi ko tɛ. Siga t'o la. O tuma n'a nana ne de ɲininka, n ye min ɲɛdɔn, n b'o ɲɛfɔ e ye bi. I ye n ka kuma mɛn? Lilafi kɔlɔsi, ne b'a sɛbɛn 111. Bana guwanen, bana min ma sidɔn diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, fali kelen in, ni fali y'a kolonkolon, o buguri, ne bɛ lilafi kɔlɔsi in k'a la. N'i ye mɔgɔ ma ko a la, bana bɛ taa, fura t'a la. Donc ne y'a fɔ ye n ko bɛrɛ tɛ ni fali kolonkolon la, ne bɛ taa buguri da ka lilafi kɔlɔsi sɛbɛn siɲɛ kɛmɛ ani siɲɛ tan ni kelen. Bana ma kɛ bana, hali n'a sɔrɔ i ka hakɛ to, hali n'a sɔrɔ ko kulisi jala don, a bɛ wuli o don. Aa, maa caman mago bɛ nin yɔrɔ in. Wa o gundo bɛ ne bolo dɛ, ne ye so. Ayiwa. Namara faama, nimɔrɔ kɔrɔ tɛ n bolo koyi. Nimɔrɔ Kura tɛ n bolo. Kɔrɔma in. Kɔrɔlen de bɛ ne, ne ka nimɔrɔ bɛɛ ye nimɔrɔ kɔrɔ ye. N'i ye ko dilan n'a ɲɛna, o tigi de bi o nimɔrɔ di mɔgɔ wɛrɛ ma. N ma wele ba bada k'a ma ɲɛ, parce que n tɛ se min na, n tɛ don o kɔnɔ. Ayiwa, o ti baasi ye, karamɔgɔ Bina. Yɔrɔ an bɛ se k'a fɔ kulun bɛ ɲini ka se cɛncɛn ma sisan. Ɔ, an bɛ waati min na i komi sisan, welekan jɔn de bɛ e bolo k'a lase sisan dɔnnibaw? Ani parce que n'i ye e yɛrɛ ka Babina ka taabolo jateminɛ, i bɔra k'a fɔ an ye san 50 ni kɔ i bɛ dɔnni kɔnɔ. I si hakɛya, n'i yɛrɛ y'o ta k'o jateminɛ bi ka na baara in lajɛ, ladilikan kɔni kan ka se ka sɔrɔ i bolo, ladilikan min bɛ bɛɛ lajɛlen bilasira dɔnni kɔnɔ. Namara faama, sani an ka se yen, an ɲinɛna diɲɛ taara ko yɔrɔ dɔ kɔ. O gɛlɛya bɛ mun de kan bi ka tɛmɛ ko bɛɛ kan? Namara faama, o ye musoko ye. Musoko bilama, n'i ye moriw kɛ ɲɔgɔn kan ka se maa 1000 ma, ou maa 200 ma, mɔgɔ min bɛ se k'a dilan su kelen, su fila, aa, namara faama, anw man ka dɔgɔ dɛ. Tɛ ɲɛ yali, o ka gɛlɛn dɛ. Namara faama, n bɛna jɛya i ye, kɔrɔfɔ in bɛna taa fiɲɛ fɛ. Ni mɔgɔ min y'a kɔrɔbɔ n'a kɛra kalo ye, o bɛ se k'e fana wele k'i ɲininka dɛ. O tɛ tiɲɛ ye? Namara faama, ne bɛ o Ala deli, ne b'o kɛ muso de la. N b'a nasi sɛbɛn. Ni n y'a sɛbɛn, n bɛ tori minɛ k'a ko a la, ka daa kura bila a la. Su kelen, muso ma ye, hali hali n'a yɛrɛ dugukolo wolonwula jukɔrɔ, a bɛna a wele lajɛ. Fura t'a la, walayi, a bɛna a wele lajɛ. Ni muso fana tununna k'a ma ye fiyewu, o da kelen min y'o ye, a bɛna a wele. Muso in kɔni, su fila ti dafa abada lesi ni muso in ma n'a mana wele lajɛ. Ne ta tɛ kɔrɔbɔli ye dɛ, ne y'a kɛ, a ɲɛna n bolo de, a ka ca. O tuma, ni ɲininkali nana, i ka ɲininkali, n b'a jaabi min ye, n bɛ dɔnnibaa bɛɛ fo fɔlɔ, Mali dɔnnibaa bɛɛ, mori ani bamanan, n bɛ bɛɛ fo. Namara faama, kelen f'i ye, moriya ani bamananya, u bɛɛ taabolo ye kelen ye, u tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ fiyewu. Danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Diɲɛ diɲɛ kɔnɔ bi, ne tɛ se nin na, o fana y'a dama dɔnni dɔ ye. O n'i tɛ se min na, ni mɔgɔ nan'i mɔ, i kana wari lajɛ, a jira a tigi la, karisa, ne tɛ se nin na. Wala a tigi b'i da i la, walayi, a tigi bɛ da i la. O tɛ dɔ ye wa? Han, namara faama, wari ka di ne ye ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan. Nka namara faama, ne ma maa si ka wari minɛ k'a dun, hali ni 100 don, walayi, n'i ma nɔ ye, ne t'o kɛ abada. Ti 200 dun maa si ye n'i ma nɔ ye. Ni ne kɔni y'i ka wari minɛ ko ni 200 don, i b'a nɔ ye, fura t'a la. Sabu ne bɛ si ɲɛ na bɛɛ ka Ala wele n tɔgɔ de kama, i y'a faamuya? Ni maa min ko wari man di ye, a baara kɛ kun ye mun ye? Han, mɛ kana mɔgɔw ka nafolo de minɛ k'a dun ka sɔrɔ i yɛrɛ de tɛ se. I bɛ diɲɛ bɛɛ ɲininka, mɔgɔ kelen tɛ se k'a fɔ ko ne ye 200 dun ye ko k'a ma ɲɛ. O ma kɛ fɔlɔ fiyewu. O tuma, n bɛ weleweleda min kɛ dɔnnibaaw ye, an k'an jogo dɔn dɔɔni, an ka sabali. Dɔnni yɛrɛ yɛrɛ tɔgɔ ye ko jamana dilali de. Dɔnni yɛrɛ tɔgɔ ye ko dugu dilali de. Dɔnni yɛrɛ tɔgɔ de ye ko kabila ɲɛni de. An ka kɛ ɲɛnikɛla ye, an kana kɛ tiɲɛnikɛla ye. An ka tiɲɛni ye k'a to yen. Tiɲɛni man gɛlɛn dɛ. Namara faama, n bɛ ntalen kelen da i ye bi. N'i y'i bolo mɔnɔ bɔ ko hɔn, a kana kɛ i y'a kɛ maa ye dɛ, i y'a k'i yɛrɛ de ye. N'i y'i sigi kojugu fana kunna, o kɛra tontigi ye o, o kɛra mori ye o, k'i sigi a kunna k'a kɛ baara jugu, i sigilen a kunna, a kɛra k'i ɲɛna k'i bɛ k'a kɛ maa na dɛ. Hali ye maa fa, e m'a kɛ a tigi la, i y'a kɛ i yɛrɛ de. N'i y'i bolo fana mɔnɔ bɔ ko hɔn, i y'a kɛ i yɛrɛ de. Ɔ, ne bɛ kankari min kɛ dɔnnibaaw ye, moridenw ye ani doma denmisɛnninw ye, u ka kɛ sabalibaa ye. Mɔgɔ dɔ bɛ yen, i tɛ siran Ala ɲɛ, i bɛ siran hakɛ ɲɛ dɛ. Hakɛ bɛ barika dun ka barika dun k'a ban pewu. Barikatigi, hakɛ b'a dun k'a ban pewu. O tuma na, n'i nana ɲininka, n bɛ min fɔ jamana moridenw ye, ka min fɔ diɲɛ maaninfinw ye, an ka sabali. N'an ye se min na, an k'o kɛ. N'i tɛ se min na, A jira a tigi la, ne tɛ sara, an k'o bila. Ayiwa, o tɛ baasi ye. Ala sago i sago. Sagotigi Ala ye. Karamɔgɔ Bina, ni folikan laban minnu b'i bolo, i bɛ o folikan labanw kɛ, an bɛ jɛ ka bi ta jɛmu kuncɛ nin yɔrɔ in na yan. Folikan laban min bɛ n bolo, n bɛ n sigiyɔrɔ de fɔ, ayiwa, diɲɛmaa bɛɛ ye. Ne yɛrɛ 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 sigi n bɛ dugu min kɔnɔ bi, o dugu tɔgɔ de ye ko Marakakungo. Marakakungo. Marakakungo, o dugu tɔgɔ de ye ko Marakakungo. An ni Bamakɔ cɛ kilo 70, o y'an ni Bamakɔ cɛ ye. N'i b'a fɛ k'anw ka dugu ye, i bɛna munumunu na, n'i ko Segu sira, n'i ye Segu sira ta dɔrɔn, 300 don bi, o kɔ 200 kun don. N'i sera Marakakungo, n'i ko ko Bina Jara, hali n'i y'a kɛ kɔraden ye, i bɛ taa i bila fo ne ka so. Siga foyi t'o la. N'i ye ɲininkali kɛ diɲɛ maa o maa na, i bɛ ɲi. Ɔ, o tuma, Namara faama, n bɛ foli min kɛ ka da o kan, n bɛ foli caman k'a fana ye. Diyara n ye. Nin diyara n fana ye bi kosɛbɛ, ka na kunnafoni ɲini fɛ, n ye se min na k'o bila fiɲɛ fɛ, n fana k'o jira diɲɛ maa na ko n ye fɛn damadɔ min fɔ nin ye, muso ko ani bana min yɛrɛ bɛ yen n'a y'i dabali ban, Namara faama, ani nafolo ko, nin fɛn saba, n bɛ se ko tɔw la dɛ, nka n ka teli ninnu de fɛ kojugu. Ayiwa, o tɛ baasi ye. Ala sago i sago. Sagotigi Ala ye. Ayiwa, an bɛ foli di bɛɛ ma, maa minnu b'a la ka lajɛ an ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛlaw la nin waati in na, an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka bɛɛ fo. Minnu yɛrɛ fana tulo b'an na, an bɛ bɛɛ sɔrɔ ka bɛɛ fo. Nin tun ye an ni Marakakungokaw ka doni, karamɔgɔ Bina Jara, ni bɛɛ ko a ma ko Ba Bina. Ka foli di aw ma, aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma. Jɛmukan in, a tɛna dan nin ma. Aw ni ko, aw dansɔgɔ, an bɛ taa ani si.